An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ min ye kunnafoni ye an ma se k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 i n'a fɔ a kun ka d'an ye cogo min k'a sababuya kɛ min ye nɛgɛko ye ale ko ma nɔgɔn nin waati in na kosɛbɛ kuranw ale ni sanw olu donnen no ɲɔgɔn na boîte baaraw u ma nɔgɔn wulada in na sa min ye bamanciwale kɛbaa 11 ye wele kɛra olu ma Kidali masuruna na finitigiw ka wulikajɔ dɔ senfɛ bingali dɔ kɛra tegurukaw olu fɛ Baɲangara mara la min ye maa dɔ ale su taara ye Gawokaw fɛ Bukatikaw olu fɛ min ye Wolomasiri tabaw ye u y'a fu ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na Burkina Faso min ye u ka minisiri bɛ jamana tɔgɔla kunnafonidiw kɛ sa n'o ye Ritamba Jean Emmanuel Ouedraogo ko ba baga tɛ Burkina hɛrɛ ni baden kɔ fosi tɛ yen tiɲɛ don min ye selidon kɔni n'o ye ntɛnɛndon ye bin taara k'u ka finitigi dɔ ka maa 100 fa olu la n'o bɔra a la kɔni min ye jamana ɲɛmaa ye ale b'a nɔ na Faransikaw ka kunnafonidiso min bɛ yen n'o o ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalonfin ye waleya in kɔni n'Ala sɔnna ma an na an da don a la sabula maa caman ye an yɛrɛ wele k'an ɲininka k'u ɲɛ bɛ fɛn caman na Burkina ko la Amara u b'a fɛ ka mɔsiw dusu bɔ k'olu la muruti k'u ka jamanakuntigi kan ni Burkina kɛra sisan ko tɛ ka ɲɛma jɔ AES bɛ yɔgɔli daminɛ faamu kɛlen don ko la nka kibaruya ɲuman o ye Burkina kɔni ale ka ye Laginɛ min ye Mamadu Dunbiya ye ale ye finitigiw caman gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la ani polisiw a y'olu dɔw fana gɛn ka bɔ polisiya hukumu kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna na waleya in kɔni o bɛ senna halisa Joe Biden ale fana wulilen no k'i jɔ yaasa sɛbɛn min bɛ di maa minnu bɔ tunga fɛ ka na Amerikanw fɛ sa ko ka sɔn nɔgɔya don ko la n'i y'o ko ta k'a jateminɛ o ye koba ye komi ni ale ni maa min kan ka kari ɲɔgɔn na kalata ko la o kɔni tɛ o ko in tulonkɛla maa si fɛ min ye Amerikanw fɛ hali bi wulikajɔ bɛ ka kɛ k'a fɔ tubabulakaw fɛ n'o ye Faransi ye ko min ye Real joueur 9 k'u tun b'a fɛ ka olu bɔnɛ u ni na Ligue des Champions finale don wulikajɔ kɔni kɛlen no sa ni jugawale ni bamancawale kɛbaa olu bɛ se ka kunbɛn cogo min Faransikaw fɛ ka kɛ terroriste ye Euro Allemagne bɔko 2 seko 2 Hongrie 2 ani 0 min ye National Man Shafi ye ale wulila k'i jɔ ni bilisi ni yɔrɔ sara ye k'a ka papier bila a kun Amara ni ne ka o n'i ye si donné a la dɔrɔn si t'a la balontan ni bɛ se a yira k'i bɛ se sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walankata aw ye a bɛ se k'a faamuya cogo min na k'aw to Jani.ml FM ale sanfɛ. Anga Wolomasiri tabaw ka dagatigiba no o ye chef d'état-major Umar Barou Jara général de division Barou kɛlɛtigi k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin kalo in tile 17 ntɛnɛndon yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 waati Wolomasiri taba minnu bɛ Kidali masuruna na olu ye kibaruyaw sɔrɔ ka kɛ ni bamanciwale kɛbaa dɔw ye Kidali dugunincinin dɔ b'ale kɛrɛfɛ kilomɛtiri 4 de b'a ni Kidali cɛ ka taa Worodugu yanfan fɛ dugu in tɔgɔ yɛrɛ ko Turɛkaw olu fɛ ko min ye finitigiw ye olu ye wulikajɔ kɛ sa ka basigi ni lafiya maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min o senfɛ sa o kɔni ye munumunu saalo kɛ pick-up dɔ kɔni tun bɛ yen maa 2 tun b'o kɔnɔ n'o ye bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ye fɔlɔ o ye Umar El Haji ye ale yɛrɛ ye butigi feerela ye Kidali kɔnɔna na nka min ye Wolomasiri tabaw y'a fɔ k'a ka jɔ a ma sɔn k'a jɔ u ye mugukan bɔ sanfɛ a ma sɔn k'a jɔ o kɔfɛ sa Tasikikaw fana fɛ min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ye olu maa 11 tɛgɛ dara olu k'a ye k'a fɔ sa ko u bɛna olu ɲininka sɛgɛsɛgɛliw min ye siganama don bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ka ko la Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaya y'a jira k'a fɔ k'a b'a yira bɛɛ lajɛlen na Kidali la namini Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen min ye Wolomasiri tabaw ka baaraw ye ko olu bɛ to senna Mali kɔnɔna na yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min maaw n'u bolo minɛ olu bɛ se ka lakana cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko o y'olu ŋunankan ye nin waati in na armée bi sɔgɔmada in na Gawokaw k'a fɔ kunun sɔgɔma Gawokaw fɛ dugunincinin min bɛ kin min bɛ yen sa n'o ye Bukati ye ale yɛrɛ bɛ Gunzere commune kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni su taara ye k'a sɔrɔ a kɔni kisɛ n'o ko olu de bɛ a la sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna Wolomasiri tabaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara in kɛra kun min na ko o kɔni na sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ
Mado be marafa be ubolo bamanci wale ni juga wale kebaw ulu tara bi dugu dɔ ka teguru kaw fe Banjangara marala wale ayi ni ya ta ka jateminɛ sa u y'a yira ka fɔ ko min ye dugutigi kɔni ye u y'ale fa ale tununen no nin waati na n'o ye yɔrɔ in dugutigi ye teguru dugutigi ko tununen no kibaruyaw b'a yira fana ka fɔ ko min ye maa caman ka so kɔni jeni n'a yɔrɔ la baganw caman u taara ni olu ye dɔngɔnɔ dugu kɔni kɔnɔna nin waati na maaw sigalen don kosɛbɛ sabula basigibaliya ale cayalen don k'a sababuya kɛ samiya o bɛ ka kun don tomiyankaw fɛ kalan ɲɔgɔn dan min bɛ yen n'o kan ka kɛ IFM kɔnɔna na sa bi sɔgɔma tomiyankaw olu kɔni ye sɛbɛnniw baara olu daminɛ a bɛ fɔ ma sa ko épreuve orale o kumaw daminɛna ekɔli karamɔgɔw olu ka kalan ɲɔgɔn dan na min ye éducation physique ye farikolo ɲɛnajɛ ta ye k'o fana baaraw tun bɛ sen na stage didactique ko olu fana bɛ sen na tomiya IFM kɔni ka baaraw k'olu kɛcogo sera ka ɲɛ sanji milimɛtiri 23 o de jiginna yuwarukaw fɛ yen dugudenw y'a yira k'a fɔ ko ko dɔ kuma sera sa min ye wulikajɔw ka se ka kɛ yaasa sɛnɛko ka sigi sen kelen kan min ye milimɛtiri 23 min sɔrɔla nin ye o ye jiba ye ji min ni a kan ka labɔli kɛ forow kɔnɔna na o de la duguladen caman bɛ yen n'olu kun y'u sigiyɔrɔw bila olu kɔni bɛ ka segin ka taa yaasa basigi ni lafiya kɔnɔna na u bɛ se k'u ka foro baaraw kɛ cogo min na yuwaru a n'a a lawuli bɛɛ lajɛlen na seli hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye sa kulukorokaw fɛ yen min ye saga kɔni misisogo o saki 80 o taara ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ ntɛnɛndon selidon yɛrɛ cirikikaw ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen sa n'o o ye Janet Valki ye ale de ye o baara in kɛ ko waleya in kɔni bɛ tali kɛ seli ale timɛko ɲuman na Kulukoro mara la maa 3,770 o de kɔni sera ka sogo in sɔrɔ sogo min n'o ye misisogo ye ni a dir'u ma ko kan kibaruyaw la Burkina jamana ɲɛmaaw ka minisiri min bɛ yen n'o o ye Jean-Emmanuel Etambaye ni ale yɛrɛ Ouédraogo ye ale y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni minnu dira Faransi kibaruya diso dɔ fɛ sa k'o kɔni ye nkalon ye k'a yira k'a fɔ ko nin waati na ko Mali sɔrɔdasiw ni Irisiw ka sɔrɔdasi dɔw ko olu taalen ka taa Burkina sɔrɔdasiw dɛmɛ ko min ye basigibaliya ye k'o donnen don Burkina kɔnɔna na ko nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye ko maaw bɛ ka ja minnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya jugu minnu bɛ ka d'u ma k'a yira k'a fɔ ko fangadaraki kɛra Burkina ko nkalon ma tɛmɛ a kan ko wa fana ko min ye k'a fɔ ko olu ma se ka conseil des ministres kɛ k'o ye nkalon ye minisiri y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka nin waleya ninnu kɛ minnu bɛ k'a kɔkɔrɔma don Burkina a n'a lamini na n'u tɔni tɛgɛ dar'u kan n'u bila sariyatigi olu ka sira kan Etambaye Jean-Emmanuel Ouédraogo a y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na tiɲɛ don Burkina kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ farancɛ fanga bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Faransi n'a kɔladenw a n'a dɛmɛbaaw kɔni kɛlen don ka fɛnw sigi bɔlɔlɔw sanfɛ ko nka ko n'Ala sɔnna a ma Burkina ale na fu siri a ta la don nataw la sabula u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan kibaruya ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛ sɔrɔ cogo min na a n'a bɛ walankata cogo min na Burkina yɛrɛ kɔnɔna na ani farafinna fantan 4 bɛɛ lajɛlen k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ o la minisiri y'a yira k'a fɔ fana ko min ye u yɛrɛ ka radio so n'u ka telesow ye ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔw kan n'u olu bɛ kibaruya ɲɛnɛmaw di faso n'a tɛgɛ ɲɛsin olu ma sa ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la kibaruya sanuma u bɛ se k'a di cogo min na ni waleyaw kɛra o hukumu kelen kɔnɔna na sa Burkina gouvernement y'a yira k'a fɔ ko Faransi ka jabɔso min bɛ u fɛ yen sa n'o ye TV5 Monde ye ko ale kɔni dulonna kalo 6 sefa wari miliyɔn 50 ko u b'o o sara sabula u ye kunnafoni dɔw di kunnafoni minnu sigilen tɛ sen kan ale Burkina kelen kɔnɔna na hali bi ntɛnɛndon u ka wolomasiri tabaw kɔni bin taara k'olu ka maa 100 ɲɔgɔnna olu fatura u la 10 olu minɛna n'o bamanciwale ni juguwale kɛbaaw fɛ olu ka minɛnw cɛ ka taa n'a ye Burkina sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna sɛgɛn u tɛ ɲinɛ baara min bɛ sen na u bolo a don dɔw ka di a don dɔw man di o ye kɛlɛ yɛrɛ n'a taabolo ye nka min ye se ye ko n'Ala sɔnna a ma u b'o sɔrɔ u bɛna wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ u bɛ se ka taa siri u k'u la cogo min na Guinée furancɛla fanga ɲɛma ale kɔni ye finitigiw caman gɛn ka bɔ Guinée sɔrɔdasiya la koyi min ye waleya in ye kibaruya in bɛna kabini kalo tile 14 gendarmerie nationale o maa dɔw gɛnna polisiw olu ka maa dɔw gɛnna capitaine Ahmed Tidjani Diallo ni ale yɛrɛ u ka bataillon quartier général ɲɛmaa ye wa fana u ka fanga sinamatɔ min bɛ yen n'o o ye Selou Dalen Diallo ye k'o denkɛ don ale gɛnna a n'a nɔfɛmɔgɔw caman olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la u ka sɛbɛn kɔni o bɔra min ye jamanakuntigi fɛ n'o o ye général Mamadi Doumbia ye a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu tɛ se ka bɛn fiyewu u ye waleya minnu kɛ k'u jɔyɔrɔw bila ka baara coolo ka tunu pewu u t'i ye fiyewu ka tila ka kibaruya juguw ta ka se ka olu kɛ ka maaw papa
ko de y'a to ko u ye ninnu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ sɔrasiya ni polisiya ni garde gendarmeya la laginɛkaw olu fɛ yen Cadi tasumaba dɔ kɔni minɛna u ka muguso dɔ la muguso min ni ale bɛ kunjikaw fɛ yen min ye maramafɛnw caman ye olu tiɲɛna ko senfɛ kisɛw ka taa se marafaw ma olu caman kɔni jenina Cadi ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ sa k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ sabula waleya in bɛ ka kɛ waati min o y'a sɔrɔ Cadi yɛrɛ bɛ ka laɲiniw caman kɛ dugudenw fana murutilen don Malawikaw olu fɛ yen min ye muso kɔnɔma dɔ kɔni ye ale fatura dimanche tɛmɛnen k'a sababuya kɛ min ye maa min y'u ka jamanakuntigi dangan ye ale ka fatuli janajaw hukumu kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko convoi kɔni o de ye sira bila fiyewu ka taa muso in kɔni sɔrɔ maa wɛrɛw fana bɛ yen ko olu jogina waleya in senfɛ fo ka taa se maa 12 ma ko olu de kɔni bɛɛ lajɛlen jogina muso in kɔni ko ale ma se ka bɔ a la cogo si la a n'a den bɛɛ lajɛlen kɔni k'u fila bɛɛ lajɛlen fatura Faransiikaw k'olu kɛlen don ka wulikajɔ ni se dɔ boloda ka ɲɛsin bamaciwale ni jugawale kunbɛli ma ndulati yɔrɔw la k'u y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye kɔlɔsiliba ye o bɛ ka kɛ Faransi ale bɛ ka Jeux olympiques labɛn kalo kura nata o hukumu kɔnɔna na sa diɲɛ bɛɛ de bɛna nata ye farikolo ɲɛnajɛ sugu bɛɛ u bɛɛ bɛna nata ɲɔgɔn sɔrɔ Faransikaw fɛ yen wulikajɔ ni baara min kan ka kɛ k'u bɛ k'o sigi sen kan min ye Faransi ye b'o wulikajɔ la tuma min Espagnolkaw fɛ yen olu ka kunnafoni gafe dɔ y'a jira k'a fɔ fana ko u ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Santiago Bernabeu ye k'o kɔnɔna na k'u tun b'a fɛ ka Real joueur dɔw bɔnɛ u ni na waleya in senfɛ sa u kɔni sera k'o tɛgɛ da maa 9 ɲɔgɔnna kan o maa 9 k'olu bɛɛ lajɛlen bilala sariya ale ka bolo ka Espagnolkaw fɛ yen Joe Biden na Anglais États-Unis kaw fɛ yen ko ale kɔni b'a fɛ ka sɛbɛn di maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'o ye maa 100 ɲɔgɔnna ye n'o ye tungarankew ye o tungaranke ko kuma min fɔlen filɛ nin ye Joe Biden fɛ nin ye k'o don ye kumaba de ye sabula États-Unis kaw olu t'o kuma in fɛ min ye Donald Trump ye ko nin kɔni y'ale ka kɛnɛba de ye sabula ale y'a jira k'a fɔ ko nin ko man ka kɛ bolokɔfɛ ko ye maa minnu bɛ yen bi n'u bɛ na u ka jamana kɔnɔ k'a kan ka sɛgɛsɛgɛ min ye Donald Trump ye ko ale kɔni tɛ maaw nali fɛ ko nka ko min ye nin waati in na Joe Biden ale bɛ manjakɔrɔbɔ la yaasa ka se ka maaw nalisondiya a ye ko nin na dɔ fara a ka kalatalaw kan wa ko ɲininkali kɔni tun min bɛ yen ko nka ko na ala sɔnna a ma novembre kalo nata in ani Donald Trump ka ɲɔgɔn sɔrɔ la k'a k'a bila a kunna k'a fɔ ko nin kuma in bɛna na fɔ dɛ kun min na a y'a kɛ waleya min y'a to a n'a kɛ k'a na ɲininkali d'a kan nin sen in k'a sigilen tɛ ni min ye Magankaw fɛ yen min ye an ka hejitalaw ye olu kɔni ɲuman sera ye cogo min u y'u ka baaraw caman kɛ ten fana bi kɔmasegi baara minnu kɛra baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛli kɔfɛ sa min ye Jawara ye an bɛ taa e fan fɛ ale ka olu da an tulo kan yanni an ka segin ka na yan. An balima asilamɛw commission religieuse Maka yan nɔ alhamdulilayi n'a ɲɛmaaba ye docteur Ousmane Sɔliw Tarawele ale ye ɲɔgɔn ye baara bɛn a n'a ka commission mɔgɔw bi dimanche doyaba in na n'o bɛnna juin kalo tile 9 ma le 9 juin 2024 Maka yan nɔ alhamdulilayi ɲɔgɔn ye kun tun ye mun ye ka kuma Mali hejiden 2000 hakɛ a bɛɛ ye IMOA kɛ ka kuma IMOA min kɛra a ko bolila cogo di mun ma ɲɛ a kɔnɔ mun ɲɛna a kɔnɔ ka kumaw kan alhamdulilayi rabbil alamin nka Mali hejiden bɛɛ 2000 bɛɛ a bɛɛ ye IMOA kɛ alhamdulilayi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ o kumana fɛn min kan o ye hiji baara bɛ daminɛ sɔɔni n'o ye selibakalo tile 8 o fana bɛna kɛ cogo di Mina taga Arafa taga Muzdalifa taga sitanɛ bon ninnu o bɛna kɛ cogo di docteur Ousmane Sɔliw Tarawele a n'a ka commission n'o ye déléguéw ye alhamdulilayi u ye ɲɔgɔn ye bako ka bi su in na dimanche doyaba in na le 9 juin 2024 Maka yan nɔ alhamdulilayi rabbil alamin an balima silamɛw ɲɔgɔn ye bannen sa fɛn min ye al-imam Muhamadu Soso Hayidara ale yɛrɛ délégué religieux ye an y'a ɲininka a ka kuma an ye u ka nin ɲɔgɔn ye ba in a kun tun ye jumɛn ye ale ye min fɔ o de ye nin ye. Umra baaraw an y'olu kɛ olu kɛra kɛcogoya min na an ye directive minnu fɔ k'a fɔ ka baara kɛ ten an nan'a lajɛ yala baara in sera ka kɛ ten walima a ma se ka kɛ ten. Nin ye jakɔrɔw ye jakɔrɔ min n'a kun tɛmɛna ka tɛmɛ ka kɛ ni an ka kunnafoniw ye nka an bɛ min fɔ o ye k'a fɔ Magankaw fɛ yen ɲina maa 1,000,000 maa 800,000 37 164 o de taara hiji la 870 ani 27 o ye musolakaw ye
ba kɛmɛ kɔnɔntɔn kɛmɛ ani bisaba ani wolonwula o ye cɛlakaw ye amara ko ɲina hiji ko a ye su bɔ dɛ maa kɛmɛ ɲɔgɔnna maa kɛmɛ duuru ɲɔgɔnna o de fatura Egyptikaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka maa kɛmɛ saba o ni tora a la funteni k'o de barika bonyana kosɛbɛ an balimakɛ min bɛ yen n'o ye Sofiane Gakou ye n'ale bɛ États-Unis nka n'a taara hiji la ɲina a ye lakɔlɔsili caman kɛ a ye fɛn caman jateminɛ a y'a yira an na k'a fɔ ko min ye hiji ye ko min ye maliyɛnw ye ko an ka maa fila ko o tora ko la olu fatura hiji la ɲina a kɛra mun fɛ fana ale bɛna n'a da don a la k'a ɲɛfɔ an ye ko n'i b'i ka maa bila ka taa k'i ka a labɛn i k'a bila ka taa wa ni maa min bɛ taa i ka taa i funankɛ nama ko nɔn tɛ ko ɲina ko tile min baara min kɛ ye ko a dara wuli jugara dɛ nka Sofiane an ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn a ka laseliw la. Kɔrɔ Kasim salamu alaikum bi ye araba ye juin kalo tile 19 hiji kalo tile 17 Maka yan nɔ a balimakɛ n'aw denkɛ don n'o ye Sofiane Gakou ye Kasim an ye tile 4 taama min kɛ n'an ma kibaruya di k'a daminɛ Mina ka taa Arafa ka taa Jamarat ka taa Muzdalifa ka tila ka segin ka na Mina Kɔrɔ Kasim ko caman kɛra ko ninnu kɔnɔ dɛ sabu hiji baara a ma nɔgɔn a bɛ fɔ i k'a kɛ denmisɛnninya la o de ka ɲi sabu ka d'a kan sɛgɛn caman b'a kɔnɔ Kasim hiji baara an tun bɛ fɛn caman mɛn an tun bɛ fɛn caman mɛn ko a kɛra Maka Kasim n yɛrɛ ye fɛn caman ye dɛ n ye fɛn caman mɛn n ye fɛn caman mɛn wa n ye fɛn caman ye Kasim tile fila in na funteni lahawta min bɔra an fɛ yan a kɛra sababu ye ka maa 500 ani maa 70 fan fɛ olu de bɔnna o ɲina ka sababuya kɛ funteni lahawta min bɔra yan tile fila in na ani ka fara Mina ni Arafa girigara kan maa dɔw fana ɲin tora o la awa maliyɛn fila fana o ɲin tora ko in na sabu ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bi i kunna dɔɔni de la an bɛ ala deli maliyɛn fila min tora ko in kɔnɔ ala ka hinɛ u la u dayɔrɔ suma Kɔrɔ Kasim n'o bɔra yen an bɛ an yɛrɛ ladi ka tila ka maa wɛrɛw ladi hiji baara in kɔnɔ Kasim ko caman kɛra ko misi bɛ joli to a yɛrɛ la ka nɔnɔ bɔ an bɛ hiji baaraw kɔnɔ waati min kuma dɔw bɛ olu tɛ se ka fɔ kibaruya di yɛrɛ ye fɛn dɔ ye waati dɔw la kibaruya dɔ b'i bolo a dili bɛ kɛ sababu ye ka problɛmu wuli i b'o to yen kibaruya dɔw bɛ yen i b'olu to yen fo n'olu waati tɛmɛna kuma min i bɛ sɔrɔ ka a lase o hukumu kɔnɔ ni ala ye an ɲuman bonya nɔ dɔgɔkun nata magasigi yɛrɛ kɛra cogo di k'a daminɛ Madina ka na Maka ka na Arafa ka na Muzdalifa ka na Mina ka na Jamarat Kasim kabawo caman kɛra nin ko ninnu kɔnɔ a ɲuman fara a juguman kan maa b'u tulo jɔ ni ala sɔnna ma an bɛna a bɛɛ di détail la bɛɛ b'i ka tɔmɔta tɔrɔ a la Kasim ko caman kɛra yan dɛ hali maliyɛn minnu sigi bɛ yan u bɛ alihalaya min na Kasim kabako don dɛ nka an ye lakɔlɔsi minnu kɛ an ye ko minnu ye an ye duguduguma ko minnu ye ko minnu yɛrɛ an ye seereya la minnu kan Kasim ni ala sɔnna ma dunan tɛ foyi jatigi kɔ dunan tɛna fɔ a jatigi kɔ dɛ sabu ka d'a kan an nana ala ɲini na o senfɛ an ye lakɔlɔsili kɛ yan'an yɛrɛ ka se yan komi i bɛ kuma caman mɛn hiji ko kan mɛ i yɛrɛ nana n y'a caman ye n bɛ kuma fila dɔrɔn kun kɔrɔ yan bi Kɔrɔ Kasim maa o maa n'i ma ɲɛ k'i b'i bangebaga bila ka na hiji la wallahi billahi tallahi i bangebaga a fari cogo cogoya lajɛ n'a y'a sɔrɔla a rythme bi a la ou bien n'a y'a sɔrɔla a fanga bi a la sinon n'a nana billahi a b'i danga mɔgɔ ka lakali t'o ye dɛ ne yɛrɛ de mɔgɔ fila dɛmɛ foyi t'u da kɔnɔ ko mɔgɔ min y'u bila ka na nin jihadi in kɔnɔna na diɲɛ kumakan jugu tɛ yen n'u taara k'a fɔ u denw ma an ka hakili to yɔrɔ la kosɛbɛ n'i ma ɲɛ b'i ka mɔgɔkɔrɔba bila ka na k'a si janfara i yɛrɛ ka d'a kan walima i ka mɔgɔ d'a kan sinon wallahi i bɛna bila ɲani de kɔnɔ tiɲɛ don an bɛ dugawu ɲini mais ala de i balima i para a agi bɛ position min na est ce que a bɛ se ka safanimaba boli kɛ a bɛ se ka alikaba tawaw kɛ ani an bɛ tagama min kɛ ka bɔ
Mina ka taa Jamarati surtout an ka tantan tun bɛ yɔrɔ min ka taa Sɛntane bɔ Jamarati an ka aller retour a bɛ bɛn 8 km de ma o 8 km an y'o siɲɛ 3 de kɛ bon ka tila ka bɔ Musdalifa ka na Mina an ka tantan kɔrɔ an y'o fana kɛ an sen de la o bɛ taa à peu près 2 km la nin bɛɛ kɛra 4 jours kɔnɔ Karo Kasim mɔgɔw k'aw sigi k'u miiri n'i ma ɲɛ i b'i ka mɔgɔkɔrɔba bila ka na i ka mɔgɔkɔrɔba bila ka na ni min bɛ se ka taama jan kɛ i ka mɔgɔkɔrɔba bila ka na soit i ka mɔgɔ sara min bɛ d'a kan k'a ka hiji baaraw kɛ sabu kuma dɔw bɛ yen n'i ma tiɲɛ fɔ maaw t'a réalité dɔn maaw t'a réalité dɔn dɛ nin kuma fila in minnu kun kɔri nka ni ala waati nata yira anw na fɛn fɛn kɛra 6 jours in kɔnɔ k'a daminɛ Madina ka na Maka ka taa Musdalifa ka taa Mina ka na Arafa ka na Jamarat fo ka segin ka na Mina tuguni ko kɛra dɛ ala ka waati wɛrɛ yira n'a Kɔrɔ Kasim salamu alaikum. Ayiwa Sofiane Gakou an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka laseli la ka bɔ min ye Makankaw fɛ yen an mara ɲinanta ko a bunna kosɛbɛ yani an ka kunnafoniw kun cɛ an ka maa min bɛ yen n'o ye Araki Tala ye a ko ale ka kɔnti n'o y'a ka kɔnti WhatsApp ye ko maa dɔ donnen don a kɔnɔ k'a y'a pirate a bɛ ka wari deli maaw fɛ ko ni maa ye wari deli maaw fɛ ale Araki Tala tɔgɔ la k'i kana dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen di ko a kɛlen don k'ale ka kɔnti pirate ko ale tɛ bi ale tɛ sini wa k'a b'a ɲini maaw fɛ fana min ye kɔnti in ye u kana foyi bila a kan u kana foyi k'a kan sabula kɔnti piratelen don Araki Tala ale yɛrɛ bɛ CNT la jɔyɔrɔ 4 nan b'a bolo ɲɛma danganya la CNT kɔnɔna na ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn san kɔni a bɛ ka jigin Bamakɔ nin waati in na anw bɛ fan min na n'o ye Falajɛ Carrefour ye an b'a fɔ ɲɛna sa ko k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna ma Amara Nuhu Keyita ale tun bɛ yan min ye a balimakɛ n'aw denkɛ Kasim Tarawele ka kunnafoni k'olu lase aw ma ala ka dugu ɲuman diya ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛyali labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma.